Bi ame tratadona avril kalo klem gwani wolonvla. Ambalima o bisimila malak chuka dun kibaru keneka. Bi kibara mun bambolo kada kuloka ode UNTM o keleme ka kile duru barabla do koni imboloda ni obena damne mekalo kile tan wolonvla katabla mekalo klem gwani kelena. Kibaram nusarama ulukonne yere kafo ko UNTM ni oye mali barakela ulukoni ka hakenyini jekulubai o koni tonde u farala nyonga ni ka hakili jakaboke ni ka abuluda kafo ko ubina kile duru barabla do kon damne ni obedamne mekalo kile tan wolonvla katabla mekalo kile mugani kelena ko kabini février kalo kile duru samba fla ani mugani kele UNTM alewni chamache fanga nyema ulukoni kuye ubolo bla semendo konna ni ka yere kafo ko ubina UNTM koni ka layini do sabati ni ayira la kafo ko o layini nun koni sabati tuma temela uka uga layini do fene me ko chamache fanga nyema ulukoni ka alaje kuma taxi barakelo ni ka seka ulukoni ka sarawaru di uma aleni ko ka seka kuma taxi barayere koni fene la wuli Wala yindo fene yemwe ko ministère de l'administration territoriale o barakela mugwan flani ayre la kafo ko uluko ni bora unola novembre kalo kile kononton katabla akile mugwan flala o barabla konin konnala wala nyini fene ni ga seka ni mugon koni bebla kata unola ale ni fene collectivité territoriale o barakela munum fene beno ka seka uluko ni ka sarawke UNTM kone ayire kafo ko uga barabla bolodale ko folam koni flene koni uga lanyenu koni maseka sabati okono ko kunyogom koni beda okan ko mekalo klem wan nani katabla aklem wan shegina ko ubena barabla ware fene ke ula koni osila uga lanyenu koni mabwa asrafe ko ukoni ubeta barabla kudaila otuma kibara ware mambulo kada kluka ore mali polsu ulukon fene ka wilka jo chalino wala sa ulukon ga layindo weseka sabati chukayamna kibara munsrama ulukon ne ayire kafo avril kalo klem wan woro tenendo mal polsu lu ko ni ga hakenyini jekulu chama ko ni farala nyogonka jemes konnala ni ka hakilina falen falon ko ni ke ni u ko ni bena kan ko ube kle flani o ye air binani shekiye ko di jamana nyamugoma wala sa chugamna u ka seka ulu ko ni ga lanyun sabati ni polisi nunu ko ni ka nyogoye konnala u ya yire ka fa ko jamana nyamugo ko ulu ko ni ma u makodo ulu ko ni ga lanyini nunu sabatilla ko wa fene ko ulu kanga bla ukum konnala coronavirus ko kelella ko o koni fene mase ka bo asirafe u ya yire fene ka fo ko polisi nyema ko ulu yere koni fene kelime ka sharia koni soso ni polisi to koni nyogonje ko o sawala ko ulu koni ba nyini jamana nyamo fe cliff la konnala ko u ka sigin tuguni ni ka hakili jagabo koni ke ulu koni ga la nyini nunka kibara ware mambulo kada kuluka ore mali kene atikila mo kerengere ne ala médecin ulu koni farala nyonga ni ka yire kafo ko avrikalo claim gwan kononton ko ulu koni mena sanga sigi tamado konke ka sababu ke uga mugo mun sara kibara mun sera ma ulu koni ayire kafo mali médecin ulu koni ka jekulu ba mun koni beno ulu farala nyonga ni ka yire kafo ko alamsado avrikalo claim gwan kononton ko ulu koni mena boka tama bado konke ka uga dusuma kasa koni yire kada ka u barage mun nyogo mun koni bonela unina ni médecin jekulu nun koni wele bla mali chamache fanga nyama koni ma ko u koni ka u jija médecin ulu koni be barala yorom na kaseka u bela kana o yoro ko falen na ko sabla ni wakati laban na ko bingal ke wale tali ka nyesi kene atikla mo ma ko u koni njalendo ko ni ata galaje ko janvier kalo kile tan kononton ko docteur Yusuf Malen ko o koni bonela anila yoroso ko afene ko o temelen fene ko fe ko avril kalo kile mugan fla samba fla ani mugan kile konnala ko médecin wera koni fene bonelen flene anila ni ayre la kafo ko o médecin koni kuye benekaye o sawela nunu koni ayire kafo ko u kontina usiki ka mo wera fakalima hono ko ulu koni be bo kata u ka dusuma kasa koni yire wala sa chugamna jamana nyamo ulu be seka u ka lakana ta sebela kuna funi kunchela kibara were mambulo kada kuloka ode karido avril kalo kile muganduru gaw konala tasma willa tajimara rodo la yenno kibara mun serama ulu koni ayire kafo ko gaw ale sigero mbeno ko aljana banja ko tajimara rodo kon meni yoro ko falena ko tasma kon tara do ni yoro en kon nani ka abejini ko ni yoro jeni kon sefe ko bolomina chama kon chena ko ga ko adama de ko mo ko ni nimato akoda fe sapeur pompier mo lu ko ni sentele ala ka seni yoro ko falena wala sa jogamna atasma jeni kon ni se ka dan sudala ame wakati mne ko sisan tasma kon ni willa ni yoro en na jogamna o kuma se ka don ga kibara re mana bu ko fe amboda okluka
an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ